bon an balimakɛ dɔ fana ye ɲininkali kɛ ko ale ka musow b'a bolo ko ale ye muso filanan ɲini ale ye muso filanan min ɲini furu la ale ka muso fɔlɔ in dusukun ma sɔn o de ma pewu a ko hari ko n'ale ye muso filanan in furu bogotigini de don ko silamɛya sariya kɔ tile 7 min ka kɛ muso in fɛ o kɔfɛ a bɛ don tila ni ɲɔgɔn cɛ ko muso in ko ale tɛ sɔn o ma awa ko muso in ko ale ye fɛɛrɛ min kɛ muso fɔlɔ in yɛrɛ ye pour a ka se ka ni muso filanan furu ko a m'o fɛɛrɛ ɲɔgɔnna yɛrɛ kɛ muso filanan na ale ye fini min yɛrɛ tigɛ muso fɔlɔ in ye a m'o fini yɛrɛ ɲɔgɔnna di muso filanan in ma pour teliman kɛ n'a b'a fɛ pour ka a dusu suma a ka sɔn ko in ma ko o n'a ta bɛ limaniya dɛsɛra ka ko in minɛ a bɛ kasi de dɔrɔn a tɛ sɔn foyi ma dangali ni kuma jugu ni fɛnw a ma se ka ni ma se ka minɛ fewu an bɛ min fɔ an balimamuso ye a ka sabali a ka sira la ɲɛ a ka limaniya ta a ka sabali a ka sira la ɲɛ cɛ ka muso furu 2 3 4 a ka hakɛ de don ala de y'a ladaga ye n balimamuso e tɛ se k'o bali dɛ o de y'a to hali Seku Salifu Fawuzani ɲininkara yala n ka muso fɔlɔ ni n bɛ filanan furu yala a wajibilen don k'a fɔ n ka muso fɔlɔ ka jɛ ɲini a k'o t'i kan i ka hakɛ de don a t'i kan i k'a sara ma a t'i kan i ka jɛ ɲini i ka hakɛ de don min bɛ e ka dɔrɔn i ka tilenw ni ɲɔgɔn cɛ o de b'i kan mais i ka hakɛ de don a tɛ daga ye a k'i bali a la donc o la nin fana muso sabali limaniya sɔrɔ min b'i cɛ ka kɔni a ka tile ani ɲɔgɔn cɛ n'a ye filanan nati wagati min a jɛngɛnna kuma b'i bolo o yɔrɔ la mais ni o ma kɛ a ka hakɛ dɔ e tɛ se ka kumanciya dɛ i ka sira la ɲɛ et puis filɛ ka muso filanan furuli min kɔ tɛ i bɛ kɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ dɛ n'i y'a sɔrɔ i ye ala ka sariya in de kɔ ni ala ko muso ka furu 2 3 4 n'a y'a sɔrɔ e ka kɔni a ye ala ka sariya in yɛrɛ de kɔ o b'i ka silamɛya tiɲɛ yɛrɛ de k'i labɔ diinɛ kɔnɔ jalika bi annahum karruhu ma anjala Allah fa habbata amalahum o ye fɛn de kɔ ala ye min jigin ala y'u ka baara tiɲɛ o b'i ka baara ɲuman yɛrɛ bɛɛ tiɲɛ pewu n'a y'a sɔrɔ i ye sariya in de kɔ ala y'a kɛ sariya ye cɛ ka muso furu 2 3 4 n'a y'a sɔrɔ sariya in de kɔnen b'i dusukun kɔnɔ o b'i kafira k'i ka baara bɛɛ tiɲɛ ma n'a y'a sɔrɔ sariya in kɔnen tɛ muso filanan e y'a furuli kɔ mun na tɔɔrɔ min bɛ e kan sinamusoya tɔɔrɔ min bɛ kan i y'a kɔni o de mais i ma sariya in kɔ i ye ko kɔnen kɛ i ye kojugu kɛ mais o tɛ kafiriya parce que tuma min ala ye kɛlɛ jahadun ala y'a kɛ farida ye ala ko kuranɛ kɔnɔ kutiba alaykumul qitalu wa huwa kuruhu lakum ala ko sɛbaw ma ala ye kɛlɛ k'aw ka farida ye k'a sɔrɔ a bɛ kɛlɛ kɔ mais sɛbaw ma kɛlɛ ka sariya kɔ dɛ fagali min bɛ kɛlɛ la jogili min bɛ kɛlɛ la degun min bɛ kɛlɛ la sɛgɛ min bɛ kɛlɛ la u ye sɛgɛ in de kɔ mais ma sariya in kɔ donc n'i ye sariya in kɔ de bɛ kafira mais n'i ma sariya in kɔ bon i ye ko kɔnen kɛ i ye kojugu kɛ mais i tɛ kafiriya o yɔrɔ la donc an balimamuso ka sabari a ka limaniya sɔrɔ a ka alaɲɛsiranya sɔrɔ ala de ye nin daga i cɛ ye ala ka daga fɛ ala ye min ladaga ye e tɛ se ko bali o tɛ se ko haramu e tɛ se ka bali o la dɛ cɛ i ka muso furu in kɛ min b'i ka dɔrɔn tilew ni ɲɔgɔn cɛ mais a bɛ kasi min na o a bɛ yɛrɛ bugɔ min na a bɛ kuma jugu min na o i kana sɛgɛ fili a la e ma haramu kɛ ala ye ko min ladaga ye i ye o de kɛ subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk